la frigo, mais c'est la tête. Ni te fait une scène dans ma casa. Para ni me voilà. I love you, baby. Je t'aime. Latifa, ça va? Ça va. Chef mi wele ya? Mais, un téléphone déchargé. Ah, tu urgent do bene. Chido. Tu vois? Ah, il paraît que musokɔrɔba dɔ bɛ sigira in na sisan. Ale de bɛ ka denmisɛnninw bila manamana ko ninnu na. Musokɔrɔba fɛnɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ah, a dun kɛra dɛ. Donc a ko k'an ka kɛ cogo sugu bɛɛ la an ka enquête boli musokɔrɔba in kan. Donc a mana kɛ wo wo kɔnɔ an ka sɔgɔ bɛɛ k'a labɔ. I n'a fɔra denmisɛnninw bɛ ka gɛn ko min na ko musokɔrɔba yɛrɛ de bɛ ka tila ka ko ɲɛmɔgɔ ye. Latifa, ne bɛ n yɛrɛ ɲininka an bɛna taa min de quoi. Et n'a fɔra dɔ bɛ ka kɛlɛ kɛ ko dɔ ka dabila mais dɔ bɛ ka ko dɔ kɛ pour que o ko ka ɲaga. Ah? Mais ne kɔni n kale ka ne don a kan dɛ. Wallahi kolankolon a bɛ ba dugu in na. Siga foyi t'o la. A bɛ ban quartier in na. Hali ni ne ni de bɛ to a da fɛ. Non, i kelen ni tɛ to a da fɛ. An bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔ de. Ni nin sɔrɔla yɛrɛ nin kan ka faga de. Ni nin ma faga ni bɛna mɔgɔ wɛrɛw encourager ka bila la tuguni a. Imagine denmisɛnnin fitinin de bɛ ka bila la ko y'ale de ye. Non, quel qu'en soit Alpha, a mana k'a sugu o sugu ye. N'a kɔni n'an tɛgɛ sera ka d'a kan a bɛ k'a kɛ kun min na a n'o fɔ. Kun jɔnjɔn dɔ kɔni kan ka sɔrɔ a la. Hein? Donc chef ko ko n k'o de f'i ye urgent. Donc an ka togo sugu bɛɛ kɛ an bɛ se ka musokɔrɔba in sɔrɔ togo o togo an k'o fɛɛrɛ tigɛ. Problème foyi t'a la. Voilà. Ni e y'a bila yɔrɔ yɔrɔ ne b'e fɛnɛ kɔ. I b'a dɔn mun yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban quoi. San mara bɛɛ de tiɲɛna. Et n'a fɔra fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ den gosi de yaasa den ka na don kolankolon da fɛ. Nka c'est devenu le contraire. A kɛra contraire de ye an bɛ don min na ko bi o. Mansaw yɛrɛ de bɛ ka denw kɔkɔrɔma don ko kolon na. O de cayara. Mais ala jateminɛ hali n'i taara an ka commissariat la i bɛ taa sɔrɔ u denw bɛ minɛ k'u datugu u bɛ taa wari sara k'u denw labɔ. Mais jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di nin kan kan? Han? I b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ka mara minɛ cogo mun na denmisɛnninw bɛ ka mara yɛrɛ minɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan sisan. An kɔni an b'o tile de la sisan. Non vraiment Latifa ne dabali bannen don mais tout compte fait n kalekan de don nin ko in a bɛ dabila. Ya, jigi. Mun de la ne ye ne to ka bɔ? Ne ma boli boli. Tɛ kalamanci di a la dɛ. Don la ne y'aw gɛn aw ma boli aw kɛlen ka ne yan. Wala ne bɛ i t'i da tile min n'i ju tɛ kelen. I t'i yɛrɛ kɛ cɛ ka kuma na. Tɔnɔ da ye wala ne bɛ e bɛ ka jɔn ne kɔnɔ yan. Ne nana reposer de. Ne m'a f'i k'i da tile min n'i ju tɛ kelen yan. Tɛ ba dara la i y'a faamu wa? Daje ko dogo ne ka wala dugu la. Lebo. Wari tɛ ne kun. Ko wari tɛ kunna wa? I ka sabara bɔ. I tɛ nin fɔ ka bɔ yen dɛ. I ka guloki bɔ. O b'a den. I ka kulusi bɔ. I tɛ kulusi bɔ wa? Cɛ a tɛ n'a ma ye.
Yaki la bana. Ama bane, il fait bon. Oh, maleti, il a un la soie. Il dit bon là. Comme là, tu l'as on l'a sa bonne man. Il bon à quoi? Akai. Il a mis fier Claude à l'égal. Chez Olené, n'a ni sur un nom. Qui vit la fia. Il faut voir des mêmes bruits à la fin. Y'a comment? Y'a ta faute de les venir. Comme on a beau d'abaner. Y'a comment? Il tue la part en bois. Il dit que là! Non, mais parlons. Il y a des moral, ça va. Toujours pareil. Ah, E bɛ wo musokɔrɔba ta ko kuma ne ka musokɔrɔba yɛrɛ ta bi ne ma bɔ k'o fɛn ɲɛna o don encore a hali o don a taara n sigilen sɔrɔ yan fɛ yen nɔ ko n ka na an ka taga so tiɲɛ yɛrɛ la n kɔni n tugura kɔ ka taa ten parce que n ka musokɔrɔba don mais ale ta man jugu yɛrɛ la mais a ko ne ye kuma dɔw fɔ n ɲɛna dɛ k'a bɛ na nin ko ninnu dabila a tɛna denkɛ bila k'a kɛ tuguni n kɔni n tugura kɔ yen ten dɔrɔn j'ai pas de choix. baro Latifa nin kɔni e ka nin ko in nin masako de donc ne bɛ se ka mun f'i ye dɔrɔn i bɛ courage de ta a k'a dabila waati la n'o tɛ sariya bɛ bɛɛ de nɔ minɛ kolangolonkɛ la dɛ. a yɛrɛ fana y'o de fɔ n ɲɛna o. voilà k'a tɛna denkɛ in bila la bilen. ok donc ne bɛ fara i kan an bɛ courage ta an b'a bɔ nin sira in kan. a bɛ diya n ye dɛ walahi. i y'a faamuya. d'accord problème voilà t'a la. donc o de don chef ko an ka kɛ cogo sugu bɛɛ la an ka nin enquête in bila en place. problème foyi donc t'a ne la. bɛ taa so n bɛ taa n labɛn dès maintenant an bɛ enquête ta. n yɛrɛ b'i sɔn sɔn. voilà donc kan bɛn. awɔ awɔ. an dɔ la. ne de bɛ ka musokɔrɔbaw fɛnɛ bila nin na sisan. danger. Pardon, mana kɛlɛ kama. Non, mana kɛlɛ kama, i calme. Nan mɛmi. Non, plan foyi tɛ. Danger. N ka chef de ye n ci ma. Ɔ mun de bɛ yen? An bɛ fɛ k'i bila an ka mission dɔ dafɛ. Donc a ye n ci ma i ka taa s'a ma. Est-ce que fa t'e la? E bɛ ka kuma min fɔ i b'a conséquence dɔn wa? Ne ka wuli e ne ka chef ka mission kɛ. Donc i m'a faamu petit. Foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ. Taa dɔɔni. A ye mun fɔ n ye o ye nin de ye. I y'a faamuya? Donc n'a tɛ k'i ma baasi ye hali n'a sɔrɔ i bɛ se k'i ka numéro di yan donc a b'i wele. Ne ka n ka numéro d'e ma. Mission na sugu jumɛn de don au fait? An ka programme dɔw de bilalen don a place. Il paraît que e de bɛ se k'a gérer. Bidɔnkɔnɔmaniw bɛ ko o ko la dugu kɔnɔ sigida in na yan. Il paraît que i b'a caman kalama. Donc o hukumu de kɔnɔna la n ka chef ko ko n ka s'i ma i bɛ se k'an dɛmɛ a cogoya min na. Ne ni polisi ka baara kɛ. Janfa b'o kɔnɔna la. Ne n'aw se ka baara kɛ. Est-ce que i bɛ k'a faamu wa? Danger taa dɔɔni. I b'a dɔn kafa ani yada a tɛ foyi lase mɔgɔ ma. I y'a faamuya? Donc a ka di ne ye faso ko de don e yɛrɛ ka ko tɛ. I mana kɛ jugumankɛla ye cogo o cogo n'i sera ka hali ɲuman kelen kɛ faso ye a dɔn k'a fɔ i ka juguman hali ni caman ma bɔ a la sa caman bɛ bɔ a la. N faamu. Ne de ko i ma ko n t'a kɛ. Ou i bɛ fɛ ka n jagoya k'a kɛ da? Non, jagoya tɛ. E tɛ ciden na? Ouais.
kun taara min e kun taara min Wa ne kun bɛ denmuso Aisha ni ne fɛ yen. Aisha fɛ yen Safɛ kɔnɔ min taara i la o m'i bɔ i bɛ cɛkɛlɛ ma yaala dilan sisan ou bien bɛ fɛ kɔnɔ wɛrɛ kɛ den la ka fara kɔrɔlen kan o ma hakili jumɛn de bɛ e la dɛ n taara i ka dangaden fɛ yen k'ale bɛ kɔnɔ de la i tɛ fɛn jɔ ye k'i tɛ fɛn jɔ ye ne bɛ k'i kuma e de fɛ i tɛ fɛn jɔ ye o ma ne tɛ kuma e de fɛ a ma jɔ Maso bi k'i ɲininka k'i tɛ fɛn jɔ ye Ne tɛ den fa dɔn. ne t'i den fa dɔn e ni Ala n'a kira cɛ e musokɔrɔba e bɛ taa kɔnɔta cɛ bolo k'i t'o dɔn o tuma e ni cɛ joli bɛ ka cɛ ne y'a faamuya e ni cɛ kelen tɛ non e ye ne kuma su i ma ne joli bi Ala kɛlɛ ko mɔgɔ yɛlɛma joli filɛ mɔgɔ lankolon bɛ yala e musokɔrɔba tɔ taa kɔnɔta mɔgɔ bolo e t'o tigi dɔn e m'a fɔ k'i t'i den fa dɔn baasi tɛ n'i t'i den fa dɔn mɔgɔ min ye kɔnɔ da i la i b'i ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ i bɛ taa yɛlɛma a tigi fɛ yen worobɔ t'a la bilen dɛ n'i y'i dilen yan mɔ i ka minɛnw cɛ ka bɔ n ka so n'i ma taa ka bɔ n ka so n b'i ta k'i kan tigɛ est-ce que i tulo b'a la wa tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ bɔ n ka so kɔnɔ mɔgɔ lankolon e musokɔrɔba to bɛ se ka taa kolo ta mɔgɔ bila k'e t'o dɔn n'i ye denmisɛnnin i b'a fɔ k'a ka kɛkun mais k'a sɔrɔ leluma gɔlen don e b'a fɔ k'e bɛ bilibɔrɔ don n ta kɔrɔ de bilahi Maso e y'i ta ka to dɔrɔn ne tɛ mais n bɛ kali n'i y'i sen n ka so kɔnɔ yan bilen ni m'i kan tigɛ ka taa kaso la i k'a fɔ mɔgɔ du n'i bɛ kɛ den ye dɔrɔn i ka se yan bilen ne tɛ mɔgɔ lankolon yɛrɛ ye yan n'a fɔra denmisɛnnin kelen k'a tiɲɛ bɛɛ to a la a filɛ ka mago sa o tuma an bɛ n kɔ ka taa Jami ne bɛ se ka nin lakale min a ye n malo n sigiɲɔgɔn cɛ la ka n malo n fadenw cɛ la ka n kuma suru i mana kuma o mɔgɔ kelen bɛ tila ka na f'i ye k'i ka sabali ka sabali komi a ma k'olu ta la olu bɛna fɔ ko ne ka sabali k'a sɔrɔ kuma suru min ta ne k'ala de b'a dɔn i bɛ taa tugu turakutalaw ni zuyaminɛ ni kulominɛw kɔ k'an danbe bɔ n na e dan tɛ ka taa f'i ka chef ko n t'a kɛ ne de ye danger wa mɔgɔ si tɛ se ka ne bagabaga a bɛ diya ne de ne b'a fɔ n m'a kɛ i bɛ ka n faamu wa. n y'a faamuya nka danger ne ye kuma dɔ f'i ye a b'i n'a fɔ e m'a mɛn quoi ne ko i ma de kafa yada a tɛ foyi lase mɔgɔ ma i y'a faamuya. e ka nin kuma kun bɛɛ tɛ a ye polisi la i bɛ ka min fɔ ne tɛ da ka miiri n'o ye ka so tɛ yan ne donn'o caman na ka bɔ wa hali sisan n sigilen don a kan k'a fɔ n bɛ don kaso la tugun wa n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna kaso o ka fisa ne ma ka tɛmɛ kɛnɛmɔla kan o kun ye fɔlɔ ye fɛnɛ mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka ne minɛ bilen kɔnɔ a bɛ fɔ ne ma champ méchant fɛn jugu danger. Ouais, champ méchant. C'est vrai, il t'a bêché. Bêché. Nga, bamananw ko ten, n'i ma tu gosi i t'a kɔnɔko dɔn. Ne hakili la, e ka kɛlɛ kun bɛɛ ye i ka bɔfanko de. Ni bɔfanko don, kana jɔrɔ o la. An b'i ka bɔfan d'i ma. I y'a faamuya? N'o kɔni de don, kana jɔrɔ o la. Wa a bila i kunna k'a fɔ ko janfa i tɛna sɔrɔ nin ko in na. Voilà. Fɛn kelen pe diɲɛ kɔnɔ i mana mission fɛn fɛn di ne danger ma n b'a minɛ ka k'i sago ye nka fɛn kelen min ka go ye o ye janfa de i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na i b'a f'i ka chef ye ko n y'a ka kuma mɛn nka ne tɛ wuli k'a fɔ n bɛ taa sɛgɛrɛ i ka chef n'a sɛbɛ don a bɛ na ne sɔrɔ yan ne tɛ wuli ka taa mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ a ka yɔrɔ
maa dɔ ye cɛ mun ye i bɛ se ko caman na ka d'a kan n'i y'i ka ko caman ɲɛɲini k'a dɔn nka n'a tun tɛ k'i ma baasi ye n'i mun sera ka i ka nimoro sɔrɔ ka di n ka chef ma a bɛ wele. Est-ce que kunkolo bɛ ne ka numéro téléphone na kuma nin tɛ ne ka ko ye quoi n'i ka chef n'a sɛbɛ don a kana n sɔrɔ n ka milieu kɔnɔ yan an b'a kuma de i y'a faamu wa. ok problème t'a la danger n bɛ t'o fɔ a ye n'a ye mun fɔ o tɛ. fuba tɛ i bɛ se ka fu quoi n kan ka affaire dɔ kɛ n ka n'o tigi ka se yan. danger danger. Tazo ni ba cɛ n b'i faga walahi n b'i faga k'i tɛ ka bɔ n ka yɔrɔ la mun bɛ yen nɔ. Yafa masa Morogo, n tɛ yafa. Ala ni kira masa Morogo, Ala. Morogo, i jɔ sa lamɛn ba ye. Morogo k'i y'a lamɛn. Tazo t'i lamɛn. Morogo, wari bɛ n bolo sa. Wari bɛ n bolo, bilahi. I ka kiriga n m'a don i kɔnɔ ka tila ka n yɛrɛ bɛ don ka n da i kɔnɔ. Morogo cɛ min tɛmɛna o tɛmɛna sa yafa ma Ala ni kira. Tazo k'i tɛ ka bɔ n ka yɔrɔ la mun de bɛ yen nɔ. Fereke masa ni e tɛ n bɛ sanni kɛ jɔn bolo Morogo. Morogo cɛ. Morogo cɛ Morogo sabali ta e b'a dɔn e ni ka fɛn Tazo i bɛ ka kusi i bɛ ka kusi. Morogo yafa masa. Ni ba cɛ n b'i faga Tazo. E n cɛ min bɛ ɲɔgɔn na i t'a dɔn walahi. Jo t'a la cɛ yafa masa a feere ma ban. I bɛna n ka kusi min o don n'a ka sɔrɔ n'i jɔ ne ma ko kiriga a don t'a bɔ tan. Morogo o tɛmɛna sa Ala bɛ deli Ala bɛ sɔn bɔ tɛ jɔ. A tɛmɛna ma ko foyi t'a la n'i jɔ ni sɔrɔ n ka yɔrɔ la n bɛ n sen don i kɔnɔ. Yala dɛgɛ de sɔrɔ sa. E bɛna ne dalakɔrɔba de wa. Ayi Morogo n b'i faga walahi i yɛrɛ bɛ ka f'i ye. Kiriga sɛsɛ tɛ an tɛ sa. O kiriga sɛsi halisa i bɛ kiriga sɛsi. Morogo n tɛ se ka taa kusi nɛgɛ de bɛ na sa kusi nɛgɛ de bɛ na. Tazo ne mun fɛ yen marabaliden ne bɛ faga o walayi Tazo e bɛ kulonkɛ la ne bɛ faga e poliden na i b'a ye don o don mɔgɔ bɛna a bɛ i bɛna mɔgɔ dala wari bɔ n ka basi siɲɛ wɛrɛ ta an bɛ marifa de bila n kun k'i kɔnɔ e poli ne ma n faga foyi ma ɲi walayi ne bɛ faga Tazo foyi ma ɲi.